Bamakona lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko ka anga foli ani tanube ka nyeshaw ma minye radio Mancha FM ale daturule me radio Jekafo la ni jamukan ka se ka jenzen nya fa yana ka fo radio Mancha FM ikardo Jekafo ka radio do akabulo farado do odela ikardo ale rap se ka soro abana ke nya yororo www.zeno.fm // Mancha FM. Alors je reprends www.zeno.fm / Mancha FM. Voilà. Abana ke nyoro na yo gauche kaba sur le lien aba sur le sans faire. Mamdou Zuruni kan membida. Pop! Mamdou kamara amina promotion kono ikado yani soninje minye kunafoni ya ambanjo ala ikado kunafoni minu ikado no be aywa dafa kunafoni ukofa Abdou Touré soni alebini iwakili dola ikado minye wulika jo ni jetemina ye wulika jo minu no be réseaux sociaux kan ambanda so ma suisi jamana kan ikado dangoroba dalembe aywa ikado minye Aruna Kulubali minye suisi kawye malika yelama horonya sambi woro min demena suisi kawye nyena jeke ikado Aruna Kulubali ale 16e suisi maye min gara kana ko bo fanye Umar Dembele ale 16e président et Allemagne ikado ana ale fana bina kuma Isufu Kuyate vice président 16e Allemagne ani katase bunya dabo ukama ko bijou 16e Allemagne ikado nunu bela jile wulika joke kleflena ikado ni wati mankuro ni wati mandan degama amen nga juru bla kanyeshi am million ma aminu mi maliko kan ukam minu mbi jamana kono président transition sigira wulika jo minu mbi akatla mi nya ka soko fanye ni bela jile bi ke ka da foli duma ani kuna foli duma ka ka tarifa bela jile la nyado wati sinde ba minute kele minute fla mamtu duma do dia Buma dugu anga fuli ani tambe kata aw kelengena bela jere lima fo aw sigiro la munumbe Mali kono anga fuli bawye ni jam kan krani rodona ka fo ka nyesi manduma munun tamana munun silme jamana ko kanana aw koni aw balla me jamana konnana aw te lemeli ganin ga jula blala aw te sika wulilike aw manga wulilike ni jam kan konnana mandum munun silme Mali ko kanana aw mana soro jamana wo jamana kan aw mana soro gu kan farafin jamana to bu jamana american ga jamana kata se ni nga Europe ma aw de tay kuma ye ne ga jumbana bla dama aw de sika wulilike wala saka nyefolike auka lahalauka bi anti taorojan anya yi Gibson jakti minyi ko chamambeno o kelembe bi janko anga association munubeno nuyi jegere jokulu yi munumbe torango tola kuma fo ambaye ka fo ado ko ni kelme ka gele chaman soro ni wat labayna krenela minyi conseil supérieur de la diaspora malienne ni o 16e anya ka fo wat labayna 16e ko gele la fo kata fo atote sawla minyi muwer sherifo aidraye ale bureau executif président minyi beri drame ale fana ye wulika joke wat labayna ka jira ka fo ko minyi bureau national ko ale yo sigi an kɔni y'a ye a kumaw cayala kosɛbɛ maa caman ni ka miiriya don a kuɲɛ kan o siratigɛ la bi kɔni an y'a kanu ka bi ta kɛ jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen ye maaw ka jɛ ka hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ an ka lajɛ mun ni mun de bɛna n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya ye ani an ka lajɛ fana ni gɛlɛya ninnu bɛ se ka furakɛ cogo di sabula malidenw an bɛɛ b'a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye wulikajɔw ye gɛlɛya bi fan caman fɛ minnu ye tamadenw ye n'olu bɛ taa jamana kɔkɔna na olu bɛ wulikajɔ minnu kɛ o bɛ kɛ sababu ɲuman caman ye an ma a bɛ kɛ sababu ye min ye majɛw ye fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ma se ka sɔrɔ so olu kan an sama olu la ni gɛlɛya nana don olu yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya barika ka bon kosɛbɛ sabula gɛlɛya tɛ dan so dama ma a bɛ tugu u nɔfɛ ka taa fo u sigiyɔrɔw la walasa ka se ka aw fana ka hakilila dɔ o kuɲɛ kan bi an bɛ se ka mun de kɛ ni gɛlɛya n'a ɲɔgɔnnaw aw yɛrɛw fɛ a bɛ se ka na sira jumɛnw fɛ n'o bɔra yen nɔ a bɛ se ka na ni tiɲɛni jumɛn ye aw yɛrɛw fɛ ani an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn ɲini walasa ka se ka a kuɲɛ ka a dafaga min ye tilegɛ nabɔra taabolo filɛ nin ye ni sigilen bɛ ka ɲɛsin Jibi Jakite ma denmisɛnninw ningama don dɔw ko Gibson control o tɛ wa
sikatala ale be so fangile fe ne be fangile ndo fe ga mi ngoni vitri o ban nyonche ga mi tamashe ke nyonyi am nyon famia o kechugula wala sa ega se ka an la soro mi ni bojabati ni yella sanga suba de san fe ina le de nyon folo ibita fami fe wala ma chimo mi bulu abe fo ale de se fro ko ni kunye to ka baragete mne o be ale bulu du manana mi ni amadu mukuru ale be no kana kunye be bale de bulu iti sega yele san fla fana ka soro ini ale manyonyi donc mi nyambal ke fana jara afana be kuma so fando en fe abe jibi gere fe baro getem nenna amba fuka wala mano ka barkara ne raw de ngana bolma ke Abdou Touré donc Jimson contrôle en table da grindla amine ga julu sraman tege boakan ni o 2024 76 29 ba amun ko jibana ko kana na ba a gauche aw be 00223 bla nyama 00223 2024 76 29 2024 78 78 24 98 98 amona soro famu fa ne jurube aw kabla la jibjekti an tanay allo an clé Touré amba sumo wakene man la ko bat fote ay mantoro tawna awro du alhamdulillah Touré amba damele awa alaka demna sumaya allahumma amin alaka malika maliyum tay allahumma amin alaka jugu mana amin awa folido akara tilflay menginate nawo akala tilflay sigatinna ala nga foli be radio Jekafo ma bela dini tabaraka bela jile fullamne d'abord tunkara Abdou Touré avec tous les techniciens nga foli ba ubeye jalay ambe en bas foitana bon angayro commencera à la bula doni no ye corona côté à mambande mais abele abedik mais pour le moment quand même mo chabambe kanema voilà ambe donc ala ga continuer ka tawo tuga ala quoi allahumma amin ala ko dugo bne amin inshallah femenye comment dire conflit membe bon Abdou Touré buna dama din tinyaye ala kade ba tate fa tate jen tate musu tate ala de taye tinyaye enfin fele na le conseil supérieur de la diaspora malienne imbetumbe au conseil des Roms ni yaye conseil dem créera c'est que follow de mania bon ne refele bon au conseil la kabo 2000 rana 2010 ne de tunya à trésorier Allemagne ronoya pour talentemendo bon de 2015 à nos jours c'est dem sigra menkra be dunya be nyabala Mahmoud Sherif Aydra ala mendo wasara quoi bon parce que l'association de la diaspora malienne c'est-à-dire politique tonte bénévole barado donc de 2015 à nos jours aye bara men que je pense que gouvernement ga tala donc jamana bi nani ni jamana sigi Abdou Fintala bon mais en be do de ka ala ka tinya de mais ala ka nyame ka fo ko jugement be bon buna dama den ko ni awa ikana ke islamé ikana ke islamé tanaye me ka horoni horonya de be fembe ba sigatinna donc Mahmoud Sherif nana ya à l'époque aya ngina benani pak fetide aya ngini malien be yoro na be kasola anga ta yoro la bon naga hakilla awa buna da madi ikara fenfenye ne sa de 2010 à 2010 abada nema ho conseil président ni Allemagne ronoya mai donc ala gatinya deme ne ko be men fo malion angante
expliquer dignement parce que le Conseil supérieur de la diaspora malienne, on est contre aucune personne. On peut faire même contre le drone, seulement on ne veut plus qu'on se serve de nous. Voilà. Donc, on a fait des minutes pour que des opérateurs économiques à paix. Voilà. On connaît même pas en autorité ou n'ana, chaman de Betunga, vraiment ils ont des problèmes avec le passeport parce que chaman be oui formation que oui kalanke ou ka fembe boulot. Mais ou ka passeport ou masera passeport solo. Donc ou karaje parce que ça n'est coup de temps que ou tout nyala ngene ou be mo bula kana arabe que kon ni fait nous kana abe corriger quoi. Mission spéciale. Voilà, donc mission spéciale, donc on va nous faire à la kamakira kama parce que moi je suis là, on va donc faire membe parce que anga mo chaman ga demseni chaman de degunindo. Donc vraiment nous c'est na que vraiment voyez malika avantage dodé. Parce que ni bulon klinya sin na ni voyez na pas dun ne be kon to nya sirema. Voilà, anga demseni chaman de bien abudu mbe kuma ni ala de c'est quoi. En bas problème qu'on a kalanke la formation que maintenant ils ont des problèmes avec pour avoir le passeport. Donc qui dira ja chouga bela ou raouli ou randeme ala ere kama ou randeme parce que fem be abe fantandende. Bon ou la ka fo kubeta ka ou fanu baw deme pour konona donc kama yere baranyana mabu ou formation nyana ma ke baranyana mabu bolo mais ni ma passeport sur dron ou bara bebe jo parce que ni passeport beni jabana men ni nyonte donc tu ne peux rien faire sans le passeport. Ça c'est vrai. Bon ni passeport dum ni na norundo nyona il faut que bon c'est-à-dire ambe fenfe na ya on diaspora be fenfe na ambe mali ka entrer de défend quoi ambe foi wore défend ni mali entrer ni ay be do tigi sila e be do tigi sila de pour que ka jamana défend quoi et ça que diama quoi. Voilà donc on va le vraiment on rendeme. D'accord, OK, afamna. Voilà, min ko be nga foli ba ou belle deni. Foli jalani. Merci Touré. Ambi fo Oumar Dambélé kabimini ka ale 16e président ni Allemagne. Anga foli ba ay ka foli ke malien bela jeli ni femme be Allemagne jamana kan femme be Europe jamana kan. Min ye nega juru sira ye anyo de fo bitay nega juru gansani tem tambulo bi gangel maka kuma do dayira maula u fela ye minyo kunyo kan u ka odi ama nega juru ye 20 24 76 29. Allô? Somo wakene toduma jamun ma ba wole ka bomi konba barayo Guinée Équatoriale bata bismillah Guinée Équatoriale bata konba kuma bi wolo carte consulaire oui parce que le plan ta bana quoi vitara parla pas 2012 quoi 2012 arabe doati Kunba allô ne club là ouais go wala no gata 2012 2012 quoi na dati bana bana tara gunta a renouveler ko ko ta hagam te ko ko war pesara esa akem ga so non pièce là niga pièce dati bana kan a renouveler gani ma renouveler ni talaki bita kura bita dati mina o drone bi war drone be sara temeni samu temno warti sara de ayo te sharia la wala tan ne mako wala ko de tar na festa won mako way ko ta haga mi temno ko ko war petra ko to afra ke no amma ne ba tayal gro na ko ta ma ta ko ta la ko ba ta no yi male ko de mal kara be lu pat bar carte na be ne bulu o te sharia bode tara ko ko ta haga mi ko fu ko per sara ko ka to afra ke o kala ne fana to ko men ka ina na ta mal ka o te malika sharia la o kala Guinée Équatoriale de wa akra bata ko la ayo te sharia la ha ayo te sharia
wala opi yana fana l'espace war ka yana turu l'espace wa wulo ka tena ma yana mo tere tena dra loko ko da la ko na l'espace wa wulo la fama klubana ngo fama klubana ay ne fina ba yana wa ka tango wote mo bulu na fara vri pa ka tika de mana ko ko burga be ba di wa fa ibara ba di wa la mali wa wulo la afamna kunba. Merci bien Bagayo. Kunba Bagayo gene ko la nga foli biye alibi amitimeni jamni ne ga dusra ye 00223 2024 76 29 2024 78 78 20 24 98 98. Bien sûr c'est la radio Jekafo. Nous émettons depuis Korofina sur la fréquence 100.7 MHz. L'émission c'est bien votre émission hebdomadaire Diaspora. Allô, on va bien la wajibi. Natanay. Idali wajula lamu mutangwa talla bokedu ejula anni samali bidarabane Allah qoteni terende qota ikotai anakira la burenga ikotai anawi. Allô. Allô. Voilà. Quoi? Musa Kulubali. Eni kamara be kokele jegedi. Quoi? Nene kamara la gaga kekele malinga. Giya nalu mafolo. Tigere na nado. Wallahi en fabi. Korbaniste wasandem sanundu. Transito erago. Amba. Ezu korbatila. Ay mastoroti alhamdulillah. Mbram soni modon. Masibura nabi. Ha? Wasani modon ndu korbasula. Kafi de tonto. Korbasula. Eture. Amba. Ikram gobere dabatu ngara. Mantorota la bi abe ibara bo ko ti ban be ko ko do la bi. Ah? Ngo ba ko ni ko te ban be ko ko do la bi. Ah, ok, le te bala. Aller à flabé del de zuransi de do. C'est là. Ok, le na maye akana bala no. Neche. Awambi baraga nyom befo. Oba me. Mbal magadu adama touré. Abe repo la weekend na kwa. Ebe nga foli foi. Abe ndale mbram sokoroye. Aga gasama musokoroye. Aywa tabarakala. Aba me. Ebe nga foli fu be na la sona. Aba me comme grand silafo. Grand silaba me. Ala jom musa na famana mangama. Mala jom musa sal. Kamratiani fana Libreville ko nga foli ba. Kabri Gabon koni. Ana aka na to ga le plaka donya fa ne ma probo de bidon folo. Kamara ka tilne kamara ka tili yere tili adai. Tabi ale fanga donya ne chokoroba de. Aywa ni famuna. Bibabu be munga. Bibabu be anya aye wati laban bela. Minyi association mimbe turango ka konyo fana nyina bondu o 16e. Abina fo gelabi ninga do mawnu nyonche sabula ton kunye bulufara ton ye bulufara bakele ga munyi tonen korodo e o koni willa ka jere je kulurasi donc ni na no fen memi na yi absega ni college me an re absega munike wal saka sega bali ne dengani kabako do ne ko nyere ada tellement ga dabal baye ne mina ne rekelin bulo ne tunu ne do malen kula kwa tous les côtés Malengo bibi nyere reken la ni place ko en kele no fe place ko no fe ne re dabal banen do kwa tado afi ne ebi hakto kuma na modo sadri modo khoro nyere bisika shoka ni ko façon nga tuko me wallahi ki to balo la ere a dabal banen na touré fono tu adama de ba ere fa ko mun no sisa malien bi kele ko de no fe place fleur c'est ngo folo to ho pronto na place bi di mai bi bala bi bala horonya ire ko so kapo ni place ndira ma ne tina se ka ke donc ne du ma se ka ke sa ka so ne ma balo e donc ne bi nyere bala ka di ma wore mamba di ma wore ma mu bi se ka ke ni mu ko bi se ka di do ma mais si ça ko de bana kele de bi ka no fe o de dabal ba menena kwa parce que ne miri nina Dramechenka kala
ani sirifi Haidara ka kala Haidara bɛɛ b'a dɔn maliyɛn ne tɛ jɛ ni y'a don ne ma don maliyɛn ka jɛ la so jɛ ni tungana jɛ ne ma don a si la tɔ jango jan ne t'a la ka da nin yɔrɔ de kan tina don a la fana parce que ne bɛ n ka hɔrɔnya ti tɛmɛ n'a ma fasɔn ka jɛ kelen la c'est pour cela ma don jɛ o si la mais n b'a dɔn Haidara maamu de don de k'a ye jɛkulu in sigi a bɛ baara mun na n kɔ kamaw ye n b'a dɔn a dogolen tɛ na n b'a lamɛn arajo la n b'a dɔn mɔgɔ min de don ne maa wɛrɛ sɔrɔla ka na o parti la ka na fɔ ka na i yɛrɛ kɛ parti ɲɛmaa dɔ ye ka mɔgɔ damadɔw ta ka na fara i kan ka na e yɛrɛ sigi a ɲɛmaaya la a ka bon n'akili ma quoi Ture a ka bon n'akili ma ale sera ka nin Dramé sera ka nin kɛ cogo a ka bon n'akili ma quoi donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn maliyɛn kelen bilama in na ne yɛrɛ kelen t'a dɔn n bɛ se ka mun fɔ a la ne yɛrɛ kelen maliyɛn mun bɛ an ka politicien de wa maa wɛrɛ don wa ne yɛrɛ kelen tɛ se k'a dɔn n bɛ se ka mun fɔ a la k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ kɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ tan cogo min a dabaliba bɛ ne na donc ne kelen tɛ se ka a tɛmɛna ne dɔn yɔrɔ kan kuma na surunya na ko ninnu tɛmɛnen don ne dɔn yɔrɔ kan donc ne tɛ foli n b'i fo i Ture ni lamɛnbaa bɛɛ fo. D'accord, ok, a ye faamuna. Merci. Merci bien Musa Kulubali depuis Paris k'an bɛ wasanni denmisɛnninw bɛɛ fo. U bɛɛ b'a mɛn, u bɛɛ b'a la. Sɔnna ma ne balimakɛ n'a furumuso. U bɛɛ b'a mɛn. Hali bi an bɛ radio Jekafo kan fiɲɛ sira ye 100.7 fiɲɛ tulukala jɔjan fiɲɛ suru kana ɲini k'i b'a faamu jinɛgɛtɛ de don a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten Gibson de bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la ni waati in na ale de bɛ ka baaraw ɲɛminɛ ni waati in na min ye bi tilega in na an bɛ babu min kan o de ye k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ janko bi 16e kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ tɔn sigila a fɔla ko tɔn wɛrɛ fana nana sigi min bɛ yen nɔ ni o ko bɛ ɲɛminɛ Bedi Dramé fɛ sisan kɔni an bɛ fɛ k'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw walasa a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn fɛ n'a gɛlɛyaw fana nana gɛlɛya ninnu bɛ se ka duga cogo jumɛn na an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ walasa ka se k'a kunbɛn nɛgɛjuru bɛ aw ka bila la maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔkan na aw de ko don a bɛ se ka a gosi 00223 2024 76 29 2024 78 78 2024 98 98 ni maa min ye nin kongo i ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye nɛgɛjuru la maa bɛ nɛgɛw la an kɔ Gibson allo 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 Ture salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi somɔgɔw ka kɛnɛ balimakɛ alhamdulillah Jakite de don Espagne Jakite Espagne Jakite ko bɛ cogo di alhamdulillah a kɛra tile fila ye a kɛra tile fila ye kɔri man tɔɔrɔ kɔni t'aw la Ture edme ta ye tile saba yɛrɛ non kɔri baasi tɛ denbaya alhamdulillah denw ni buranw ni dɔgɔninw kɔri baasi t'u la baasi foyi tɛ mɔgɔ si la alhamdulillah alhamdulillah Jakite i bɛ radio Jekafo kan i bɛ direct yɛrɛ de la tan min ye an bɛ tunkaranke jamukan kɛnɛ kan bi gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ association ko la jango 16e kun kan an bɛ ka kuma o de kan bon n bɛnna n sema yɛrɛ tabarikala i b'a dɔn fɛn min b'an da la ni wagati min na i yɛrɛ b'a kalama ni o ye an ka biro filako ye awɔ an kɔni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ mɔgɔw hakili jigin wagati bɛɛ 16e ti fila ye a tɛna kɛ fila ye fana kelen de don an bɛ mun kunna bi Mamadu Serifu Hayidara di Madiba ale de ye o ɲɛmɔgɔ ye mun bɛ ka nin ko ninnu labɛn Bamakɔ nin wagati in na Bedi Dramé a Bedi kelen tɛ wa ni Haut Conseil de don o seereya b'i bolo o seereyaw bɛ n bolo ayiwa parce que u ye conférence de presse kɛ u ye lagosi kumaw ɲɛfɔ ka ɲɛsin anw de ma ka Haut Conseil de tanto o kɔfɛ ni Haut Conseil président tilala ka Bedi reçoit k'a fɔ ko ale tun t'a dɔn ko CSDM wɛrɛ bɛ yen e y'o dabɔ o kama dɛ don o don e ni Hayidara a bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ il y a juste 2 semaines u fila bɛɛ tun bɛ ministre ka yɔrɔ la ils étaient là-bas comme quoi alors ɲininkali en tant que président du Haut Conseil et l'autre président du 16e et 2 ou 3 jours après ni e nana fɔ ko i tun t'a kalama ko CSDM wɛrɛ bɛ yen o ka nɔgɔn kɛ ne yɛrɛ fana ye Haut Conseil président ye Haut Conseil ye fila ye a ma ban wa Haut Conseil dɔ président ye
ne au conseil président avec ne pendant avec des rivalités à bada a ko nga mo ko sa ou bien no kala gelabi na de oh bon na fora ba anga wuli ka jo la ba sebe ula oh ni nyo na o de na mo ko décourager oh nga même fo we ba wana ga be bo do ko bulu te ka clé bolembal a il se qui n'era de datugun mais c'est ka clé bolembal na okay donc c'est demandé au stade de camp malgré l'état de financement année et en la rapport d'activité surtout financier mon boran ni n'entend rien à peu près 600 millions donc soit 100 millions par an 6 années d'existence près 600 millions année au de douanga pour le oh bon il comme ou ma mo ira Espagne amno ko o e faire gagner sinon and me fono because ko so Touré via Espagne malien be wole like malla bi ni bono ya malien pebe wole like malla ni bono de ibi malitel wole be orange wole wala ma be fixi de wole bono ineta on fait dem de ak amnati Espagne amno confinement mon bi c'est na salo on se dem mon bi Espagne amno sera ga malien 553 familles maliennes en jonou wi nye témoignage do ci irema donc aga fo be dini au conseil de membrement wi ala kuma dabla anga barake ni ne donné so na ga fo c'est que fente nyere bolo ka kede on ni femene bolo ka ke men nyen si on kelle fe ka e kon tuy au confinement kono mogo tuti barala parce que après mogo kana bokene mati ane ledri sebe na taka militaire la ko ga mogo ka to sokono dumuni te sokono abe ka to godi ko bega tu sigoro la e tieme mogo mi sigoro beneme dukumene ko oro ma o liki jode kagele ngo aya la je aka nga mogo aka duanti ki prosino abe na kele donc mogo munumbe a besoin qu'on a ngolo keliki on a fait appel à notre communauté mogo nana on veut tuma besoin qu'on donc muni facture diruma munu teut mi vacances la atango no malla o luka so sara me verser au compte de là abdrome kelema teme en reteketma je pense que ni a on tigi kunde yo Espagne qu'on a on a flèche bolé mais région tani wolon fly on a représenté les région tani namde là atani nani be dugu tani iga wuli ira maga bi carte kibina Madrid dugu kono kana fo kani yere bla poere la 16e représenté les no teme olu fa doro giga ise doluma donc amba be fara nyoko nga demanu ga keleni abe demande no fe amta jabu mina nyoko fe donc de ka barako to ko la bay tabarkala ni mu ma wuli ga jo tayara malien me ta o tigi de no fe abana sigatula galonte ko nunu na ni ko kibi se kan nke akeke ne bora ga ni mu fo za anyo lu kewu hal ni te dem dara ni ma akada ya mo ko be mali woleli mun ke ni bono e o be te dem na fa do di ya combien de familles ici en Espagne 34 000 maliens ocha e jombu la ka o te woleli kesu kagele ambi volo de la ni wakati na Espagne drone yi jamana européen no vol direct jamana muni maliki ambi ka partenaire be ka dade gushi o fana o ga anga se ka nyesoro o fana mapa non ni o kera ama fungu au conseil qu'on entend donc ou bien non à vrai dire entre donc ou bien ni bara im bekara ou lutikile nyana en walma o ga président me émission la mais parce que ala en comment so komada ina en wona be woleli ke di Jekafo la on aga di a kan sui ba fen ni fana ko fe a dimanche wore aka woleli ke ay pe mun ke Espagne ko na no ko lu nyefo kele kote ñogon la gauche kum fanante awo d'accord ok famna donc
foli ki ka lamel jekulu be bela jerele amne ay fu anti amu sigile no ko kana anga antega di nyokoma na la sona anti hakil nan kele yani anya nyokon juguye o kele ni che donc ni an fara la o de kadi retu aw kono mo ko ye to ya folo o mandawni amiga la nyine munu ga ko olu ga Allah soro ya no olu desele me ka Allah soro na an fara ka fara ga olu wa fu a ko ga la donc tani u ga klani na u beni retu anga te na ko ni che donc a fu yal bi anga te ga di nyokoma na la sona ka do nga faro ga Allah ka gisma bonin ko imbeka ami Allah ka be dinaga mo ko Allah ku so hatli nyumana amin beni iga wakati de doniye sherifu ka wakati e ukato yin akaninke abib yere fana anwa po imate alere ma ne pe ale ga publication dongele jam te boga ma kulo fama sherifu ya on bla o kadara ne kono afana nga mo ko encadrer o to ko la dron atana d'accord afamla on change di mo wa chali no fe oui Mali a diaspora de l'Ouest. Ça c'est vrai. France ben in kanye risiben in kanye ni ante jamana inte ne. Ni che. Oga poga tingo fo ni antu ngarange uti Mali ni inte ne. France de ben in kanye Ameriki de ben in kanye risiben in kanye ni antu ngarange uti Mali ni inte. Exact. Do antu ngarange anga tege di nyoko manga nyoko medanga moko sabo. Na la sonama. Bien, ka foli ki ka la mel kala be. Bela jine amé. Merci bien Mamadou Diakité. Merci bien Mamadou Diakité ni qui Mamadou Diakité 16e président Espagne anga foli biye dante foli mina ali bi ndega juru ambe temenayi ndega juru 00223 24 76 29. Allô? Oui, petit Abdou, comment vas-tu? Kamarake bi umfarga kalam bi de tisabali. Wo. Bi ko inedara de katwo ka ya seraka sira Imam Musa ku bar magame ay mun ya me ko yoro. Kulwal de makunta ya, mo makunta no. Adi ma bonyo, ipo danyu ka chorba de. Korbasité. Vraiment nga foli bi ni dabaya ni Jekafo lamel baga bana barakala de. Tabarakala. Ani Sila New York, on va faut Kosovo. Aba me grand Sila. Bon, zibado de Abdou Munyanda balaba. Malien dembe kuma kanye kele. Me anga nyaw te kele sa aka gele jamana ka taw tabolo kan. Beko kanga nyogo mine. Anga nyogo sembla anga nyogo bolo mina anga suku ke kele anga malibo gele ara. Yara ambe kuma kan beno ma demsen fra makorba kan. Mais pour quelle raison bi ante ko ke andi fara le nyogon lebuni nyogon waybara o may tadi ala mun ke munya dom na dro Abdou ma kana ke hasiri o tiga septeno ywa ne o fio don ne ti serve de pala nda maro serve ka jokulula ma ka baraketa serve jane bo abi munya mbe ka nyemo baye abibu de kanga ni sigi kan kuma ke ka fama se Hiroshima mais ni abi masego ke RB ka parti do ta ka parti do bla o gele yo parce que conférence de presse mun kala mako ya 4 conférences de presse et awari abi de asaro mo durum bora français kana abi de asara aw ya mettre konareta et de asara tout ça là c'est pourquoi et du nyanga nyemo koy aka sabali aki sembo ni manmana kora kwa yanno demtenu nyale ganga bo dugu ngono demtenu nyale ganga bo mere jawara na ka groupe ambe a defa yanno mais pourquoi il amène tout ça ou ka groupe flene ya dugu ngona no dongo du ba har suru bora ne fano ko du machwere o ka nyoye ko posu ba bi ma ne do imposer est ne do malango kora non je ne peux pas ou bien no be livre bilano ko ya posu du masuru bora fano ko nga posi ni ya pazu bala nya ka gole war ka dawnya ku da nga trésorier wonti ga maga trésorier ka bongoro donc ne mu fi dro ni mali kan woni anga nyogo mina nga bo gele akono ne o tiye chan Abdou anti so ni ngele amari maintenant qu'on a duskun de tikele wa duskun be banen do nyogoyen bon anga ala deli vraiment yere mun fana baka barena ala ka odeme wa Allahumma amin mais aw munun bara ete abib maki ale de kanga nin kelemba ale ma ngata sede mu rere koni kateme do re kan aywa tuna ale re kan manda banen do mais ale ake sigina chogora ale be sigillai mais ki dado ko ina ka ba na ma bandro amba jalagi amba fale de abe mo wara ta ale de do ni na ra fana ba bele fana ba fa fana ale c'est lui qui est en train de faire tout d'accord bon combien c'est là pour vraiment combien c'est là pour même Moussa ma qu'on a ma to combat combien sont à de do gars Moussa kubala ka fargui
Non, n'a pas tout dans soulier na pour la goyo. C'est mon frère. Na du maman écoute par la goyo. Merci beaucoup. Merci bien Kamara. Merci bien. Ambe folike anaje ba fana je munu mi kan anaje minyi kuno funi sira koro sanfé. Krenela Sidna Omar Magaji an baraka nyon do radio la voix des citoyens an foli bayi ni wati na kuma bi ndegol allo. Allô? Abdou. Oui. Le grand Sila. Salam alaikum. Jibi ko. Jibi jagte ko ka fi ki re salam alaikum. Jibi jagte. Gibson control. Allez, mon croyant à ton attendez Mahmoud Kamara. Comment dire? Amera. Yes, Jibi y a attendé ça. Appelez qui donne de la ça. Comment dire? Ahmed Jagde. Ahmed. Voilà. Jibi y a attendé. Jibi Mahmoud y a attendé. Ah voilà. Mantrota on a malatanu. Basu fuiti alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ala ko ke. Ala mukela. Allahumma ala ko ke. Ay karamo makana sorobi. Aywa konga fole bae ko lantala bebe. Aname nala sona inshallah. Ulu ni gidan di bang. Grâce là quand on l'a ouvert ça là bi fin de moule. To ego wuro ko ma ba maliko la sa. Ay albi wuro ko be no da démocratie la. Ay munu ma famia ulu bi ga keso ko jugante an fe ana be no de. Parce que nous mais wuro bora la usi sa wira bu ka so ga kikana soda do ba ko saka o fera chi. Donc akoy majore a gelela sila amba bon basité ay matoroti amala tan basino deuxième ko iko iye kuma mi fodro bi kamara fo ko vraiment ba fo ko so ko tabarakala bi Musa Fana fo Musa Kulubali Musa Sal tabarakala ne ko Abdou yala ngata ro jamu ne ko siman ko a position bi chogodi simanko do kun temenina do kumbe furi wati mina ministre mumbe jago ko ni industrie kuna ale kuna fundi borga ka fo mo yana ka fo ko simanko songo kun yella gata akemina ko jigina tuguni mais tiena na information traité parce que ne kunga nga baraka ga suina de donc ma traité foro mais ce qui est sûr ngone a validé donc comment on appelle journal proposition na ka fo ko songo jigina donc songo jigina kana korolena mais akemudo ni comme sukura dugu jara yani lendi che ambala deli ala ka to la Allahumma amin ka kuma mi foka daw ka dro sadi ke malien gouvernement ki joro la ni son dabe soko ni tulu ni son dabe ka gane simon dabe ka gale ni chocolat vraiment gouvernement qui a mesure ta qui joro la parce que souvent son ma gala usine na quoi abi usine na opinile na commerçant de la tun pour que ça bore bo wa mo ni kile na kata bla fo wa mo la c'est pas sérieux donc pour kala je Musa Kulubali ya fo mo ni barana suku ke fere na ni mi na hina kala kila ku do kasola parce que ko jugu ti bodu la gasan quoi. Bon, même réponse qu'elle est devenue à 16e, ça n'en a ni à début quand ça n'a pas mis sur le déclin. Donc, il faut pour que nous connaissions une cadavre là, faut à caminer cadeau casola. Bon, mon avocat de avocat qu'on dit à Halmi, mon avocat d'Imaki, avocat Rebado, qui est le mais que je parle la main, anti qu'on a rien nous dialato là, anti faut la mais pour le mieux, bro. Il faut que Tchani Kata Kasore là, boni mo donna ni ko modèle nunu na ikata Kasola, ikana boala, et puis à contribution fana, mo ya deme ni ko la, ou beka ta Kasola. Parce que ni Kasola parate, rochit seka dabla ko. Ambito bengani de kona eba e mo mune marfata koron se kana mo bali okele
katla kana usiki tukuni ko ye malien bon faut kiri de tukatika folo ni kiri tigara ka bank mamina donc ambi sura ka folo ni malien ni kiri matiga ule mo munu faga ka préfet na ka tene to nyona ka a carte non abdi ko ka gela quoi ikade sila ami ala dilala ta beno Allahumma amin Allahumma amin amin. Merci bien Grand Sila depuis New York. Nous Grand Sila et Kawulele ke kabo l'Amérique et denena alibi negaju srabe akabla la Malia munusil medjuma kokana na bi amaka kuma femi kankrena ode gelea mi dona 16e kondana munibna ni nyona gelea ye jereje kulu kondana minyi agelab sekana ni college menyi ani amseka munike warsaka seka ankisi ni gela national toroma negaju sraba akabla la 00223 2024 76 29 24 78 78 2024 98 radio Jekafo 100.7 MHz depuis Korofina jibi anga tafe jibi ambelen bo fu munumbe ka alaje ni wati na minyi internet ka minyi Abdoulaye Sissoko alebe ka jaw laje ko ga foli fo abela jele ni ka se minyi Fatima Sogoduguma ka fana be ka jaw laje ni wata ko ga foli fo ma bende gawla wa alaikum salam wa suma wa kene amba to wad ma jamu ma ka amrika bo mi adama ture balmake do musa balmake ni vraiment to ka wulli ke ga mona bonina ko kala bara de wallahi musa bina do do ere bare kuma munu fo musa ko kala amulu bara de musa kara de ba no fe walla kam nunga fe diba do francia o ga jikuna isongo kadini di normali okay bon ninte barake domina bi fawde la na fawda o ga fengoro wi ukafenkoro imaiwa abi baude la odi yake na beni fima sigatina ture odi yake abena mana kan fima metmado la ngato parce que ukafenkoro ya okay tibo kadaba fukia Jekafo jama bela jele limba me ka grand sila fo anangere dingani Musa Kulubala nga fu ba tabarikala bela jele yame soma bela jele fo tabarikala bon ame c'est dem kan ni commune ba mali problème yi fendo yi nete min famu Mali organisation na fin mana da Mali fin de claler no flafla tuno na soro 16 de muni comment on appelle au conseil des Maliens de l'extérieur abib si là-bas donc toka fo 16 de muni moy fanga de haidrai bon et à la groupe don bismillah drame ka mo bismillah katla ka fo kete 16 de mufla don est-ce que hypocrisie te fando fait aywa parce que où ça voit une ka bechi mais il va donc problème il repelebele une 16 de mukoina ina fo doko ko ube ku mais c'est vrai parce que ni a jatemine ube ku drame encourager galonka parce que ube ka encourager galonka muna beba donc afo ni na nyona da ko nga congrès de te bon ni candidat ibita candidature do mo bi voter mais yoro ni kelen ta ka ta chia ta ka buke bo ta ka boisi yoro la kati si do te coup d'état kelen mais Mali sharia tiku de kanga ku do yoro la ka sharia tige ni tien ni tien ni nyangini ni drame ni nyangini kanga u ka nyangi pour que nous ko suku nous ka dabla jamana kono aywa et tout jamande u ba fo ku be tungaran ko ka teleke mais à vrai dire est-ce que va ka ke tugola ni ngali bon autorité fana kan ki jo u joro la parce que ni au conseil des Maliens de l'extérieur jatemine ne repse ka fo depuis on le français a fo kana se bima neta do nous nana o be réunion pe tugo no be mo reçoit tugo na neta do mais on klekelen ko ma delika u ka réunion assister bon on se kan ko do to ra ni corona ko indamne na on ni sénégalais o be nyon ka sénégalais autorité be déplacer kana de mec sénégalais mo be jamana ko na mais Malien be français ni a jatemine peut-être ni sénégalais o bolé Malien ka tiana be aw ma ko tolu la mana wuli tumam na joro ni telefe abita mo ko kar nyon alors que Haïdara be min que par rapport à chose Malien mon be extérieur là par rapport à Habib Sila c'est pas pareil Haïdara joro ka bon ka teme fenga Habib Sila ka bebo don aywa parce que Habib Sila ta politiser la foka damatene bon aflana min ina fo grand Sila bola ka min fo sisa
Jekafo ko be bara la mais a vrai dire mogo mugan de be bara la mogo bi shegi nga nafolo be ka yurugu ka to ka so lute dem sono be tla kala na ubu banga bara di sono nu e bara di nunu mawlu ka do sugu kono ka contrôler ke bien ni technologie clé mina ubi se ka décentraliser nunu be bara ke donc nu e bara ke o ka rapport black atarom na bebe black ata téléphone ou ordinateur ou fait yawo ni mo mi do fara minan prika min ka sanction min kan ka dai ka be dai kan jamana ba nunu na est-ce que police ou de be jobe dala ku be contrôler wa police tout contrôler mais jamana dum be sira ni bingani ke sanction min be ta ki segere e be ka famu to di ciment toni tu me watan shegina o ka yele yoro ni kele su ko ni duguje ta tire so fo wa mugan worola soko kilo tu me keme nan na o ka tire so fo keme woro ni kola c'est que faiti be yoro dola quoi et puis net se ka famu Nigeria bolen ko Mali le ko on de deuxième yo sous région na soko songo ka di romna wallahi soko kilo manga ka harferi kana fla malla e ko ba una bita jamana wora service ko di kanto kungola kagere ani ka on de kanga ka fa folo nan fala to mi be to amita di jamana wora mo ma mais ka on to ko la kata mo jamana wora upalo dari bara de mandi anga autorité yo dro ku jo ro la ka bara ke chien ka tanki o te bara ke plein ya la puis ka jamana commerce monopole ta di mo do ma ko lu de bois la parce que anga jamana ni jamana jaté mina a fonctionnaire belebele ba nu chamambe ani ministre nu ni douane chef nu chamambe korabie nu a chamande commerçant ye dibila mais alors que loi tout permettait au ka jago ke ayi parce que fonctionnaire d'état ou de do bon fonctionnaire d'état et de commerce la duguma o be joto ko di kagere bien nyina c'est dans les bien kala nyina c'est dans les bien kala ka obiya ati mais a toro be laban ka bi jamana de unde ka bon dien fanto la mo be barake pour ko ka jamana de unde ka here soro mais en fait anga autorité be barake ulu de ka here soro jamana de unga jigiti nga kono bon ibe continent ni na tuko di ko jamana ka nyeta soro kagere bon ame do de ke maliko ina sino ma do la ibe re nyinga re hali do na be mine quoi na be mine wala ka na be mine balma ke ala ka here ka nyeta la nanga jamana puntigo numa hinana uye mo ni tigere ça c'est vrai voilà ok Itouré merci bien Adama Itouré kambe malien bela jelen fo munu silme français ni watina o beba na la fo ala ka wati bela ira merci bien Itouré merci laboni kanubaw alibi awsogolembe radio Jekafo la kabo korofina 100.7 MHz minyi jamkan ame mun kana kam o de torange ka jamkan yi angama ko Diaspora nega juruba ko bela ga munu misega wuleli ke we malde munu silme jimna ko kana 20 24 76 29 allô allô ça va ibi kan la memuna ibo datugo la menyo famia kanji ibi kan la memina ibo datugo peu am kuma téléphone na ko datugo peu ko di awawo o mais tout do be lig na falo ube ay ede be mais ni mo datugo tsega famia ede be ga kuma sizan ay mais do be lig na ne te lig na falo a fermer wala sega fama ibi kan la memuna fermer peu o la me kuma quoi ba ni fermer de d'accord ok allô ok mina fermer ça tout ya mais wow voilà na fermer tout allô Touré ça va to godman de mun maka wuri ka wobi Koulibaly do quoi Touré keni aba togodi Koulibaly ka Touré era foli era masra zawa parce que to bo kera la andraka no se do andraka ba mo to Touré ko non de affaire de aywa ni ko de Touré la ka non ngone kera la su nyo jele ngate de Koulibaly ka fra muti no de Korbaste aywa abede patron mana bikodi patron mana bikodi kala ne be ambi aywa kala ne be no kay yira de quoi ala ka ni deme Allahumma amin ala ka ni deme ya Allahumma amin afono nga treke ne abitu ka kuma mu bo o de kadne ko so ne benge quoi abitu ka minga se kaso bungwa ko invo de kadne ko so quoi benge ko ya me ibenge kaso dungo de idala kuma ya benge ko le ka abitu ka MC ami bo woro ko de ko ka me na ka be dra ngone benge te doko ko de benge me na ngom benge te de ka be woro me na ngone benge te ko ibu ka fuli fa ko seli ko so ya aba me ne ka patron ndatse ka do kuma la wala ko de na to ikashi ya ko no Touré ni ngoni ko me to me na quoi bon vraiment il va do shirfukan ni te don dem ko suga kele quoi allô Koulibaly
Voilà, on va jamana nga no sa danvo ta la blé mais ne ko ma dele ka tuga eriona ne ma dele ku ye parce nationalité bene bolo mais manaka tugo to adama de manaka tugo ni gela be mato la abi fanana de quoi ame fa bi nyatugo mina ala ka no ya mbela je ye quoi ami oh mais nunga bara e meka ke tugo mina chere la ne ko bolo ne te abi kondurula ne te sherifu komo ka fomo supporter o te quoi mais ale ya mi prevu minira chere la ka wati ni ngona wuli ka do minge o ko jara matamanye quoi voilà nous te abu sila ko ni anya me ko abe jamana ngoni nyemgo ya na bila ko te quoi mais sherifu ka ni wati ni ngoni kena ya wuli ka do minge ko mi kela ka chan ale masaka tsaka be yorni ngele quoi mais aya sira mi ngoni ta ni ya mo jo kemo ke be bita soro mo bi wulu la ou bi sheki obaka faveur la quoi ka sababu ke aya wuli ka do minge quoi bon ni re bolo ni ko ni te manganga ko ye quoi ali ni mo wore ya association créé ni mi me sherifu nye ou bien mi me do nye mo bi ta ye fe mo ti do re ni mi su ka barake mo ti do re ni ko mais komi ko nye feyini de donwa ou bien mi no wa bo masro ko di famu ya quoi to kele ka ko tew sa trouvé voilà gela mi me mali na bi be ba do pape ko ni akoka cha munu me mina e ni mo mi wula ka ijo be ka do ko ni njole do hali ya do recréer mini de kelenye jama bi ta yeve sigatula voilà donc ami do de ke halisa ala ka hakili nyumanu umma quoi allahumma amin ala ka hakili nyumanu umma quoi ya me kele nga ke vraiment malien ka kele quoi akana ke yire ni kele ko minta blanc quoi ka ke vraiment malien ka kele yi jamana do musra la fatou na jamana ko fe quoi parce que ni ya hali consul nunu ni ambassade nunu bla ne ko kotomande ka nyene bo mo munum bla le do nyema ya na olu tout place là quoi so nous ba ko ka ou place tayere kotomande ke consul nunu na ko tsaka ke quoi oh ni dora wuli nana kle fe suma ko duguma je kana dora fe ka do wuli ka bo place là ka le do ko nde ou ya réseaux sociaux ka pas suga bébé ka nyon to cha bon ne re bolo ko na fato là quoi hein na fato la bet lo ba manga na gelami mbe adaba de kampi akara Europe ko nay wa akara munu me Afrique wo adama temele do quoi donc ami mo nyini doro mi misra anga barake doro amo mo de ko quoi donc ala ko mo dama o de kadanye ka ambega jego do o ke quoi ala sona ala ko dugo mine voilà ala ka hakili mandu ma fana ma quoi mais kele ngana ke inyere ta intérêt personnel kele akana ko ye quoi ka te mali o ka kele ye quoi o ko de kadne quoi d'accord que tabaraka la famna voilà donc ami refo ko sebe ame seba pour pana États-Unis adene re donc Musa Kulubali Paris ani susi mu bela jele fo ani kamara keni mi pana sita ani turu keni ko mu bela jele fo ya me ko la ka ko ni shod nabi voilà mi refo fana ture mi refo ko sebe ya me merci bien Kulubali ye ko de mi re la ifana ibe ka ke kala me joli sa pa to ke ala ka tigani sene ala ko di ani ma Allahumma amin ala ko dugo mi ala kikiso ma quoi ami voilà vraiment ka folie do quoi va le coffre ya ajala ko jukulu wala merci merci vraiment merci bien nala sona jiboti ningu kulubali anga fulni tanumbe ayi ni watina aminu ban lame ukacha peut-être nimike anga ngajuru laban jibi sawla wati be kata minyi ngajuru ye 00224 allô allô Nadinga kamara isi gna gadwa wa kama lengaji ka da chugo mina sokoro kadala yeno kwa si avait dit que avait posé la quoi comment baraka bi adale me mbala musokoro de o de bakala jama kwa aywa tabarkala mbato ni ndoko musoga yoro de sina bendo aywa bismillah atura kalulu bendo aywa bismillah no aga kumanyana umuko sababu ani silani kamara ka kuma nyana trop tabarkala ajara ko merci bien aywa ambe nga juru John Yorla Jib Jakte mi ni Mamadou Dramé ale ban la me kabo Congo Brazzaville anga foli baye foli tanni mi ni la yituru be Congo Brazzaville anterido kaba si be Congo Brazzaville anterido ta se docteur Bouba Jalma anga foli bu bela jili ani Kande Sissoko
Demba daga Gabon ale b'an fɛ yan nɔ bi Yoro Traoré Japon an ka foli ba ye ka taa se min ye Mohamed Jawara n'a furumuso Madame Jawara Laisha Meiga France, Musa Sise n'a furumuso Mariam Jawara ka bɔ Paris an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. An terikɛ bɛ yen nɔ min ye Tanja ye Aruna Tanja an ka foli bɛ a ye ni waati na ani Segu Tanja an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Amta min ye Guinée équatoriale Kassim Konate an ka foli bi ka taa se Mamadou Traoré ma kadimaya bɛ salu kuran na Bamako yan nɔ ale ni a yɛrɛ sigilen bɛ Guinée équatoriale an ka foli b'aw lajɛlen. Turulakaw b'an lamɛn ka bɔ min ye Jikɔrɔni Para butikiba in dala Ablaye Touré Bokar Touré ani Musa Degoga an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye u b'an lamɛn ka caya. Salim Jalo b'an lamɛn ka bɔ Kodowari duka dugu min bɛ ko Daluwa an ka foli b'a ye. Min ye Gakoy Ismaila Maigay an ka foliba fana jamukan kanubagaba don an ka jamukan sitiba ko Mariam Diko ka bɔ France an ka foli ni tanni bɛ a ye ka taa se min ye lamɛnbaaw kɔni u ka ca minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan na nka mun kɔni ye foliw ye kuma ni kuma an bɛ o fana boloda ka ɲɛsin u ma. Segu ko bɛ cogo di kɔri baasi tɛ la alhamdulillah. Jibjakte min ye jamukan ɲa se ka fɔ waati min kun dilan an ma o sɛbɛkɔrɔ dafara Jara an b'i fo dantɛ foli la Dramane Jara mon procureur ka taa se fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ fɛn fɛn kun bɛ k'an lamɛn Amadou Li ɲinama k'i kɔ ka bɔ Segukaw fɛ yen nɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Donc Modiboba ɲinama k'i fana kɔ ka taa se Mamadi Jalo ma an ka foli bɛ aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen. N'ala man ka jɔn jɔn an ɲɔgɔn sɔrɔ jamu wɛrɛw kɛnɛ kan don wɛrɛw la ni arajo kelen kan ka daminɛ kare don sɔgɔmada fɛ tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 sanga 30 bila a ɲɛ 15 la Abdou Touré tun bɛ kuma bara la nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson contrôle Mamutu Kamara tun b'a gɛrɛfɛ ani Jarakɛ ka taa se dalala la ka an kunbɛn ka ciw ɲɛnabɔ Buwa Jabate lakana o tun bɛ Amadu Mukuru bolo a k'an bɛn jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ni maliden bɛɛ bye bye.